Balemao, Anigakuma, très urgent et très bonne nouvelle. Maliens, bien mercredi 12 juin 2024, une information tellement de sur 600. Comme Mali ministre de défense, notre colonel Sadio Kamara, Maliens, Ana Muso Fla, Furu Muso Fla, Kouya avion ta, Koutara Hijila. Maliens, Messikaka. Colonel Sadio Kamara, Mali ministre de défense, Kana Muso Fla, Koutara Hijila. Maliens, meka kuma info ka da munde ka. Amadou Koufa ani Iyad Agali kolu be fe ko kana ni Sulamaya de Mali kono. An ka ministre de défense ya ira diɲɛ bɛɛ la ko Mali ye Sulamɛ jamana di. Colonel Sadio Kamara Mali a tɛgɛrɛ fa kun. Surasi kɛmu na surasiya yɛrɛ kanu b'a la. Maliens Sadio Kamara na furumuso fila u taara k'u bɛ taa hiji. Maliens Sulamɛ dafalen de don. Awa ɲɛ bɛ Sadio Kamara la a ye misiri jɔ. A ye misiri jɔ ka katikɛla ye katikaw ɲininka Sadio Kamara misiri belebeleba jɔ a ka yɔrɔ la. A y'o ye kɔlɔsi b'a bolo. Sulamɛ dafalen de don. A tɛ sunguru tigɛ a da tɛ manamana ko la. A b'a ka woni kɔnɔ. Maliens marakaden halala. Marakaden halala. A filɛ nin dɛ. A da tɛ manamana ko foyi la. A b'a ka baara kɛ. A bɛ baara min na a b'o de kɛ. Ni Sadio Kamara kelen Maliens a y'a yira terroriste de la diɲɛ terroriste bɛɛ la ko ale ye Sulamɛ di. Mais ale tɛ sɔn. Sulamɛya kɔrɔ tɛ k'i ka bɔ mun dɔ yɛlɛ ka taa mɔgɔw faga. Sadio Kamara y'a yira diɲɛ bɛɛ de la bi k'a fɔ ale ye Sulamɛ dafalen de. A ye misiri jɔ. O ye kelen ye. Filanan tuguni a n'a furumuso fila u taara hiji la. Sadio Kamara tɛ sunguru tigɛ. A tɛ manamana. Ko ala tanama ko ye a da tɛ don olu la. Maliens a ye nin message in de yira diɲɛ bɛɛ la. O tɛmɛnen kɔfɛ ka baara tuguni Maliens Colonel Sadio Kamara n'i y'a ye bi irisiw nana Mali kɔnɔ ka na Mali dɛmɛ an ka Kidali sɔrɔ. Maliens an ka Kidali sɔrɔtɔ irisiw y'an dɛmɛ dɛ. I ma Algérie diminan kɔrɔ a kɛlɛ kun ka gɛlɛn. C'est-à-dire mɔgɔ min y'a baara bɛɛ kɛ ka ban pewu o ye Sadio Kamara di. Bandaw kun bɛ fɛ ka Bandaw ye gouvernement mun formé a ma sɔn Sadio Kamara ka don a la mun de la. Parce que Sadio Kamara kun y'a demandé k'a bɛ taa irisiw nɔfɛ depuis Bandaw bɛ yen. Bandaw taara o ɲɛfɔ Faransi ambassadeur ɲɛna. Faransi ambassadeur ko Bandaw ma ko ka Sadio Kamara gɛn ka bɔ gouvernement na. Maliens Sadio Kamara de sababu y'a to ni Bandaw gɛnna. Sadio Kamara de Bandaw minɛ ka Bandaw minɛ k'a gɛn ka bɔ fanga la. Ka tila ka Assimi Goïta wele ko fanga filɛ k'a ta. N bɛ sigi kuma nin kan. Cɛ tɛ Mali kɔnɔ k'i bɛ se ka nin sɔsɔ. Sadio Kamara ale de Bandaw gɛn ka bɔ fanga la. Ale de coup d'état kɛ. Sadio Kamara de coup d'état kɛ. Coup d'état bɛ kɛ don min na Faransi ye mɔgɔ min yira ko de coup d'état kɛ Sadio Kamara de. Yani Faransi ka fɔ an kun b'a kalama. Ne de fɔlɔ bɔra k'a fɔ. N ko le nouvel homme fort du Mali c'est Sadio. Mais après Sadio ko non ko ka di Assimi ma ko c'est pas la peine. K'ale tɛ a tɛ fanga nɔfɛ. An ɲɛ t'a la. C'est pour ça ni ne mɔgɔw ye u b'a fɔ Sadio bɛ na kɛ Sadio hɔrɔn don quoi. Yeah, parce que Assimi kun ye Bandaw ka vice-président ye. Donc a taara a ye Bandaw minɛ a ye Assimi bila ye. O Sadio Kamara kelen y'i tilen ka taa irisiw nɔfɛ ka na Mali dɛmɛ. Ni irisiw kumana Mali kɔnɔ kɛlɛ kun bɛ gɛlɛya dɛ. Mali armée kelen kun tɛ se ka kɛ. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na. Parce que an bɛ ka terroriste minnu kɛlɛ jamana minnu bɛ k'u dɛmɛ a ka ca jamana 30 ye. Donc irisiw kelen ka force faralen Mali ta kan an ser'u la. Sinon Mali force kelen kun tɛ s'u la. I ma Burkina fana obligé ka taa irisiw nɔfɛ. An kelen tɛ se o. C'est pas parce que an ka surasiw forlen tɛ o forlen don dɛ. Hali ni ye bombe atomique d'an ka surasiw ma ni mɔgɔ wɛrɛ m'an dɛmɛ a tɛ ɲa. I ma Ukraine kɛlɛ ye. Faransi bɛ ka Ukraine dɛmɛ, Amérique bɛ ka Ukraine dɛmɛ, fɛn bɛɛ. O kelen de bɛ ka kɛ Mali la. Donc a wulila a y'o baara de kɛ, a ye tɛgɛrɛ fa k'o la. Modibo Keita taara hiji la. A bɛ ne hakili jigin Sadio Kamara ka hiji taga de kɔ. A y'a tɛ Modibo Keita la. Modibo Keita wulila ka taa hiji la. Mɔgɔ caman bɛ transition kɔnɔ n'u taara hiji la dɔrɔn u ɲɛ bɛ fiyewu. Nin ye Modibo Keita ka hiji taga di. Nin ye Modibo Keita Mali président kɔrɔ Modibo Keita a ye wari de juru ta ka taa hiji la. Nin ye Mali président kelen Baba Modibo de hiji kɛyɔrɔ la. Sadio Kamara wulila n'a muso fila de b'a bolo. Sadio Kamara a préféré ka muso fila furu o ka fisa ka fɔ ko et puis nin b'a yira ko Sadio Kamara ye hɔrɔn de quoi Maliens. Muso fila a y'a fila bɛɛ bila kɔ ka taa hiji la. A ma muso kelen ta ka kelen to dɛ. Ayi Sadio Kamara ma gorobinɛ ta dɔrɔn ka Mali fɛn bɛɛ ta ka d'o ma dɛ. A muso fila de bɛ Sadio Kamara bolo. A muso fila bɛ égalité.
an marakaw fɛ o de don i b'a marakaden de don marakaden dafali maraka tilenlen don dɛ an marakaw an tilenlen don dɛ maliyɛnw Sadio Kamara n'a muso 2 bɛɛ taara hiji la awɔ a tɛ sunkuru tigɛ dɛ Sadio Kamara tɛ sunkuru tigɛ dɛ maliyɛnw a n'a muso 2 taara hiji la o b'a yira ko mɔgɔ tilenlen de don fɔlɔ awɔ n'i ye se kɛ Sadio Kamara ye bi walayi minɛni bɛ k'a tɛ kɛ a ka laɲini tɛ mais président tɛ quoi mais mun bɛ président la Sadio Kamara de ye Assimi kɛ président ye Sadio Kamara de ye Choguel kɛ premier ministre ye awɔ Sadio Kamara de ye joker ye ale de baara bɛ kɛ ka ban pewu ka bandaw minɛ ka bandaw siri ka taa bila ka bandaw minɛ ka siri ka dégager ka bɔ yen ka sɔrɔ ko bon Assimi e bɛ kɛ président ye Choguel e bɛ kɛ premier ministre o de kosɔn ni ne ye mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko président de y'a ka premier ministre choisir ne bɛ yɛlɛ ko président yɛrɛ choisira de ni ne ye joker ye Sadio Kamara ye joker de awa tɛ sunkuru tigɛ awa janfanti fana tɛ hɔrɔn de i bɛ hɔrɔnya saraka bɔ de i b'a di Sadio ma wallahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na Sadio hɔrɔn de dɛ n b'o fɔ an na dɛ c'est un vrai soldat ani surasi fɛn fɛn bɛ fɔrɔn na Sadio kɔkara bɛɛ u b'a dɔn mɔgɔ tilennen de fana don awa janfanti tɛ k'a fɔ fana ko Sadio bɛna nin kɛ Assimi na ne ma da o la n'u man di kɛ an b'a fɔ k'u man di mais Sadio tɛ janfanti ye dɛ n b'o fɔ an ɲɛna bi c'est un vrai soldat fɛn kelen mun ka da o surasiya de et puis encore n bɛ nana fɛn dɔ yira aw la maliyɛnw n bɛ nin tɛ ne kumakan ye dɛ an bɛ nin bɔ dɔrɔn ka yira aw la dɔrɔn Yamusa an tilenna ɲɔgɔn fɛ n b'u fo n b'u barikada ni min kɛra n'o ma ɲɛ o don ko ni Sadio ni Yamusa an tilenna ɲɔgɔn fɛ n b'u fo n b'u barikada ni min kɛra n'o ma ɲɛ an b'o fɔ ni min fana ɲɛna an b'o fɔ alhamdulillah a don Sadio ye action dɔ kɛ ɲɛna a diyara n ye Sadio Kamara ministre de la défense wallahi a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ Bajala la an ka musokɔrɔba Haja Sunba Samake a ba ka banni kɛ yɔrɔ la an bi janaza yɔrɔ la wallahi ko an ka taa misiri la kare saba an taamana wallahi Sadio taamana se la an nɔfɛ a y'a jira n na ko sɔrɔdasi don ka taama se la an nɔfɛ ka taa misiri kɔnɔ dɛbɛ min fɛsɛlen don dɛbɛ in poussière ba b'a la ne yɛrɛ ka kalandenw b'a la ko ne kana yɛlɛ dɛbɛ in kan ko ne tɛ ko n ka fini bi nɔgɔ Sadio ye sabara bɔ a se la o yɔrɔ bɛɛ ka jɔ k'i yɛlɛ k'i jɔ dɛbɛ kan ne ko kalandenw ma n ko minisiri kunturu jɔra dɛbɛ min kan n ko garibu bi ban ka jɔ o kan wa an selila dɛbɛ in kan ni ne kumakan de ya ntɛ ne kumakan ye dɛ ni ye mun kɛ a bɛ fɔ awa tɛ sunkuru tigɛ fana dɛ Sadio tɛ sunkuru tigɛ dɛ an ka kuma tɔ lamɛn n'a pousseri ka seli ba an ka tila ka taama ɲɔgɔn nɔfɛ ka na an nana u bɛ ka siège min yira a la k'a ka taa sigi yen bara dɛbɛ min kan n ko garibu bi ban ka jɔ o kan wa an selila dɛbɛ in kan a n'a pousseri ka seli ba an ka tila ka taama ɲɔgɔn nɔfɛ ka na an nana u bɛ ka siège min yira a la k'a ka taa sigi yen wallahi a ye fanda siège ni dɔ lajɛ dɔrɔn ka tɛmɛ ka t'i sigi n y'a fɔ kɛnɛ kan n ko monsieur le ministre n'i ye fɛn min kɛ n ɲɛna a diyara n ye man tawadda lillahi rafa'ahullah yɛrɛmajigi maabaw jogo don yɛrɛmajigi maa ɲɛnamaw jogo don yɛrɛmajigi ba Alahu Taala b'i kɔrɔta n'i ka nin yɛrɛmajigi baara n ko a diyara n ye adamaden ka kɛ yɛrɛmajigi ba ye a banna pewu adamaden ka kɛ yɛrɛmajigi ba ye kuma bɛ filɛ dɛ a maa jigilen don hali ni Sadio ye kuma a y'a kumakan jateminɛ dɔrɔn a bɛ kuma dɔɔni bonyani kɔnɔna na a kafalen tɛ a yadalen tɛ a tɛ baga mɔgɔ ma a tɛ mɔgɔ minɛ a tɛ mɔgɔ torturer a tɛ bi mɔgɔ kan hɔrɔnden yɛrɛ woloden de filɛ aw ɲɛkɔrɔ tan bilayi ni ye Modibo Keyita den de y'aw ɲɛkɔrɔ tan tɔ bɛɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna walahi ala Sadio Kamara nin ma bɔ ne kɛ n da dɛ aw bɛɛ lajɛlen a ye karamɔgɔkɛ kumakan mɛn poussière bɛ dɛbɛ min kan Sadio taara jɔ ka kuma ka taga i selo dɛbɛ kan a ye misiriw jɔ a ye misiri kunturu jɔ awa taale filɛ hiji la n'a muso 2 fana ye a ma muso kelen ta ka taa ka kelen to ye dɛ ayi Sadio Kamara b'a muso kelen wele k'u ka gorobinɛni dɔ ye dɛ k'i yanga n'o ye ka dɔ in fili kɛrɛfɛ non Sadio bɛ ko kɛ a b'a bɛɛ tila n'a muso ni ɲɔgɔn cɛ de muso 2 de b'a bolo o de ye hɔrɔnya ye n'i b'a adamaden ka hɔrɔnya n'a ka yɛrɛwoloya dɔn i b'a ka famille de jateminɛ cɛ kelen t'a muso cɛ bilayi hɔrɔn tɛ kana da la kana jamana kalifa la quelqu'un qui ne dirige pas une famille correctement n'i ye jamana d'a ma a bɛ jamana diriger ten de Sadio Kamara la k'i mɛn an kɔrɔ wallahi Sadio Kamara Modibo Keyita de ye an ɲɛkɔrɔ bi bɛɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna bi n'i y'a ye coup d'État in kɛra c'est grâce à lui n'i y'a ye Russie nana c'est grâce à lui
an bɛ dan yɔrɔ la ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye